jura mali sɔrɔsiw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ bingani wale taara ka o sɛgɛrɛ marifatigiw fɛ maintenant ka mouvement du 14 juin 2014 ka bureau min bɛ yen nɔ tiɲɛni wale taara ka don olu kun fɛn min ye Daesh mɔgɔw fɛ Kuluba policiers brigade de recherche ka sɛnɛyala kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka tɛgɛ da siganama maa fila kan semasi ne o ye Imam Mahmud Diko kanubagaw ani a ka hakilina fasabagaw ye u y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni a ye ko dɔ ka fara transition kundama kan mawuludu okumu kɔnɔna la silamɛw ye dugawu kɛ bɛn ani basigi ka se ka na Mali kɔnɔ cogo min na n balimaw aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ jura kan jura ni Mali sɔrɔsiw dagayɔrɔ ka kan min bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigiw ye ni o ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw ye olu ye bingani wale ta ka yen yɔrɔ sɛgɛrɛ kibara min sera ma ka bɔ sɔrɔsiw ka kunnafonidiyɔrɔ la o de ye k'a fɔ ko alamisadon septembre kalo tile 28 fɛn min ye marifatigiw caman u bɛ mobili kɔnɔna la u bɛ motow sanfɛ u y'u kunda nin kan in kan walasa ka taa bingani wale ta ka kan in sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la mugujugu tun bɛ mobili dɔ kɔnɔna la u taara ka taa o pɛrɛn in na walasa ka se ka kan minɛli ka se ka o nɔgɔya cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw fana ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye fɛn min ye renfort ye u y'o bila ka taga nin kan masina in na o wulikajɔ kɔnɔna la u b'a fɔ fɛn min ma ko colonne véhicule ni o ye mobili caman tugulen ɲɔgɔn kɔ ani fo ka taa se bolimafɛn wɛrɛw ma i b'a ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka olu caman tiɲɛ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye mobili caman bɛ yen nɔ ko fɛn min ye marifa girimanw ye olu kun sigilen bɛ a sanfɛ fo ka taa se moto caman olu jenina ko sabula banbagaci wale kɛbaga ninnu ka nin wale cɛjugu kɔfɛ u tun bɛ ka boli ka u kunda fɛn min ye yɔrɔ la u bɛ se ka taa u kuma don u ɲɛma don yɔrɔ min na an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min ye bilan jɔnjɔn ye o ma sɔrɔ fɔlɔ nin attaque in tɛmɛnen kɔfɛ kibaruya fɛn mana sɔrɔ nin na an na o kolonkolon ka o lase aw ma kibaruya filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ fɛn min ye Menaka ye mouvement du 14 juin 2014 ni o ye accord d'Alger signataire jɛkulu dɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigi dɔw y'u kunda olu ka bureau kan yen nɔ marifatigi minnu fɛn min ye Daesh ye olu n'olu ka surun kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko u taara ka taa tiɲɛni wale dɔw kɛ yen nɔ nka a ma se ka ɲɛ u bolo sabula mouvement du 14 juin ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko olu ka cɛdenw yɛrɛ minnu fana tun bɛ nin don in na bureau la k'u ka hakilisigi ani ka basigi kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ka se ka tiɲɛniba de don nin maa masina ninnu kun wa ko Daesh mɔgɔ ninnu ka boli senfɛ u taara ka fɛn min ye mobili caman ka o to yen nɔ fo ka taa se marifakisɛ caman ka o fana to yen nɔ k'u bolila ka u kunda fɛn min ye Menaka worodugan fan fɛ ka taa u ɲɛma dogo o yɔrɔ la yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Daesh ma dan Menaka bureau dɔrɔn ma ni o ye mouvement du 14 juin ka bureau ye fɛn min ye mouvement du 14 juin ɲɛmɔgɔba dɔ fana i b'a ye k'a fɔ ko u taara o fana dagayɔrɔ la ni o ye o siyɔrɔ ye ka taa ka se ka tiɲɛni wale fana don o yɔrɔ fana la nka a ma se ka ɲɛ u bolo sabula mɔgɔ n'i ma to a la Kuluba policiers brigade de recherche min bɛ yen nɔ olu ka yalayala kɔnɔna la sen na i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka tɛgɛ da fɛn min ye siganama maa fila ye ka tɛgɛ da olu kan kibaruya min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min ye ministre de la sécurité ka hakilina ye fo ka taa se police directeur ka hakilina ma ni o de ye ka se ka adamadenw n'u bolofɛnw ka se ka u lakana cogo min na u ye hakilina dɔ sigi sen kan o de ye fɛn min ye Bamakɔ commissariat finitigilaka minnu bɛ yen nɔ u bɛ to ka bɔ ka sɛnɛyalalaw kɛ walasa ka adamadenw ka se ka u ka sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ ani ka se bolifɛnw ma k'olu fana larawe cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye arabadon ye septembre kalo tile 27 ye Kuluba policiers brigade de recherche olu ka sɛnɛyala kɔnɔna la min ni a taara n'u ye yɔrɔ caman na i n'a fɔ parc national ni o ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye mɔgɔw ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔyɔrɔ fana don maaw bɛ taa ka segin caman kɛ nɔ ka caya kosɛbɛ ani daratalan bɔlɔngɔnna caman ma olu ka jɔ kɔnɔna la fɛn min ye siganama maa fila ye tɛgɛ dara olu kan a fɔlɔ o ye Amadu Jalo ye i b'a ye k'a fɔ ni a si bɛ taa san 25 bɔɲɔngo la fɛn min ye ɲɛnaminima fɛn min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko cannabis o bulu den 10 ɲɔgɔnna de sɔrɔla ale bolo o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Mamadu Kone tɛgɛ dara ale fana kan n'a si bɛ taa san 30 bɔɲɔngo la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sɔrɔsiw ka tenue ye i b'a ye k'a fɔ ko o complet fila o taara sɔrɔ ale bolo an bɛ waati min na i ko sisan nin maa ninnu bɛɛ bɛ polisiw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka a ko tɔ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn cogo min na halisa o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Kuluba commissariat ye a ye wele lakura halisa ka ɲɛsin population ma k'a jira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la fɛn min ye kunnafoni ani bilasirali ye ko sabula olu ka baara ni o ye ka adamadenw an'u bolofɛnw lakana a ɲɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ ni population ma i sen don a la kibaruya yɛrɛ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ semasi kan ni o ye Imam Mahmud Diko ni o ye ale kanubagaw ye fo ka taa se a ka hakilina fasabagaw ma olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye transition kundama ko ka dɔ fara kan ko olu ma jɛn ni a ye communiqué kɔnɔna la communiqué min ni a bololabilala fɛn min ye Yusuf Jawara ye ni ale yɛrɛ semasi ɲɛmɔgɔ ye u y'a jira k'a fɔ ko u bɔra kalama fɛn min ye furancɛ fanga gouvernement ka lase dɔ kɔnɔna la k'u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata min ni a kun kan ka kɛ san 2024 février kalo tile 4 fo ka taa se a tile 18 ma ko o bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ semasi y'a jira k'a fɔ ko a ma balo olu la ko sabula ko olu yɛrɛ kun ɲɛ bɛ nin natɔ la u y'a jira k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔw ye nin décision min ta ko u kelen y'a ta k'u ma gɛrɛ mɔgɔ la ka mɔgɔ ɲininka ko wa ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara transition kundama kan waleya min ni olu ma jɛn ni o ye
alisa semasi ka communiqué kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko hakilila jiginna ko olu kun ye lase dɔ kɛ lase min ni a kɛra janvier kalo tile 3 fɛn min ye san 2022 ye ni o bɛ tali kɛ assise nationale de la refondation kan ni o ye n'o kumara chronogramme kan chronogramme min ni olu kun ye jateminɛ 3 ɲɔgɔnna kɛ a la a jateminɛ fɔlɔ ni o kun ye k'a fɔ ko olu kun y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni a ye k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔ kun ye laɲini min kɛ CEDEAO fɛ k'a fɔ ko transition kundama ko k'a ta san 2 ka taa se san 5 ma ko olu ma jɛn ni o ye a jateminɛ filanan k'u y'a ye k'a fɔ ko transition fanga ɲɛmɔgɔw bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka fanga in ka kɛ o kelen dɔrɔn ta ye ko wa ko cogo si la ko tali ko tɛ u kɔnɔ ka bɔ fanga in na jateminɛ sabanan kun ye min ye o de ye k'a yira k'a fɔ ko transition in ko a mara ko a ka kalifa maa la maa min tɛ fintigilaka ye n'u b'a fɔ ma ko civil ko ka transition ɲɛmɔgɔya ko k'a kalifa o la wa ko ka musow ani cɛw ko ka olu ta cogo min na olu bɛ se ka baara kɛ transition kɔnɔna la walasa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka se ka sama ka bɔ a la cogo min na semasi ka communiqué kɔnɔ halisa u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye dalilu minnu di ko olu tɛ dalilu ye maa a bɛ se ka i sɔnni sigi minnu kan ko walasa ko ka se ka kalata bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko sabula nin waleya min ni transition ɲɛmɔgɔw bɛ ka a kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin kun delila ka kɛ ka tɛmɛ ko hali o tɛ don janko ye o hukumu de kɔnɔna la semasi y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko hali a tɛna mɛn bilen k'u bɛna wele bila u ka tɔndenw ma fo ka taa se u kanubagaw ma ani jɛkulu wɛrɛw ko walasa ka wulikajɔw boloda fasoɲumanya kɔnɔna la fɛn min ye transition délai hakɛ a bɛ se ka labonya cogo min na wa fɛn min ye mɔgɔ min tɛ fintigilaka ye n'o o ye civil ye o bɛ se ka na cogo di transition mara tɔ la mɛnna walasa ka se ka baara kɛ ka se ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka se ka o labɔ a kɔnɔna la sabula olu yɛrɛ ka faamuyali la jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi fo ka fanga kalifa civil de la min bɛ se ka jamana in sama ka bɔ dingɛ kɔnɔna la kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ mawuludu kan ni o bɛ kira kisi ani nɛɛma bɛ a ye o ka bangeli ko kan i b'a ye k'a fɔ ko o la ɲɛnamayara kunun alamisadon septembre kalo tile 28 Mali yɔrɔ caman na silamɛw y'u caman ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ dɔw y'u ta kɛ batokɛyɔrɔ la dɔw y'u ta kɛ jama dalajɛyɔrɔ la ni bato ninnu kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko silamɛw ye wele bila ɲɔgɔn ma fɛn min ye duwawu ye k'a kɛ ka ɲɛsin jamana ma fɛn min ye Boy Sidibe ni ale ye Yirimajɔ plateau alimami ye ale y'a yira k'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la ko u ye duwawu kɛ jamana ye cogo min na bɛn ani basigi a bɛ se ka na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na san o san fɛn min ye mawuludu ye a bɛ la ɲɛnamaya nka ɲinan ta o kɛra hukumu kɔnɔna la waati min na lakanabaliya ɲɔ bɛ ka ɲa kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta silamɛw sera ka wele bila ɲɔgɔn ma ka se ka u ka nin fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ bɛn ani karama kɔnɔna la ka sɔrɔ tiɲɛniba ma bɔ a la walasa fɛn min ye jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la olu silamɛw jɔyɔrɔ mana kɛ min ye duwawu ani bato la walasa jamana bɛ se ka bɔ nin dingɛ cogo min na k'olu tɛna to kɔ o ko la balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan ani ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma